Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni lakika sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya silame bela jele yi tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana mali kono nogoya la telia la ani songo damatmeja tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la minye euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda nibe wari ci nogoya la sama mona nibe wari da nogoya sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fe faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni yeretai labbaik allahumma labbaik en balma onye kuna folie kabo commission des agences du voyage du Mali agent de voyage wa commission ba kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina to ka semen jona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ma blakata kika wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia to seben ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala naka maka fo commission ala ka fa me ko nyumandi amma assalamu alaikum la sharika lak dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga bara o bara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la
fatuta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, taxibolila don. K'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMS. Lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye bi tilegan in na an bɛna na latileli dɔ kɛ kunun ko ja minnu cira an ma n'o ye Serifukɛ ka ja ye Usumani Serif Madani Ayidara. U ye video 2 ci an ye 1 joué nka an ma 1 joué an y'o kɔnɔ kuma de fɔ miliyɔn 10 diliko kuma. Tɔ kelen dɔ in bɛ tali kɛ a ka laseli la a bɛ cadeau mun di. A ka cabinet maaw minnu bɛ Ayidara yɛrɛ makakɔrɔla la k'o ko video 2 ci tɛ ɲinan ta ye. Ko kɔnɔna na sa ni a ka cabinet maa Yaya Konate an n'o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ ko Serifukɛ ka ɲinan mawuludu senfɛ a m'a fɔ k'a bɛ miliyɔn 10 di. Kuma min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamana dɛmɛliko kuma ni ko kumaw la k'olu bɛɛ lajɛlen fɔra ka kɔrɔ 2023 ta o de kumaw don ni Ala sɔnna ma an n'a latilenni kɛ. Falaye fali dɔ ale binna dingɛ kɔnɔ Kulukorokaw fɛ yen. Kulukoro
sapeur pompier maaw u ɲɛna fali ma k'a labɔ. Fala ye misɛnninkaw fɛ yen maa dɔ fana kun binna damandingɛ kɔnɔ kuna sininko o tun y'a ɲini k'a ɲini nka ala y'a kɛ ale fana sera ka bɔ. Kuma la belebele ye min ye bi o y'an ka sirabaw ni bamanciwalekɛbaw ye Fala ye. Ko sera yɔrɔ dɔ la sisan sa hakili de bɛ baara kɛ yan yɔrɔ in na parce que fɛn damadɔw bɛ yen an ka jamana yɛrɛ ko kɛcogo la jatigɛwale yɛrɛ a baara yɛrɛ kɛcogo ani a bɛ fɔ kun min kɔnɔna na o sera anw ka maa caman na nka bi tilegan in na an nana an da don o fana na. Bololamdulati n'o ye basikɛti ye Fala ye k'an ka denmisɛnw n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka se sɔrɔ kɛnɛ kan a sɛgɛsɛgɛliko ta fanfɛla la e ko k'u m'an ka cɛmanin 5 bɔ a la ani an ka musomanin 3 nka Mali wulila k'i jɔ n'o ye Fédération Malienne de Basket ye ka taa sɛgɛsɛgɛli kɔkarili kɛ k'o laɲiniw kɛ k'o bila sen kan. Super Coupe Asimi o fana jɔnjɔn bɛ taa sini ni ala sɔnna ma nin ye tilegan in na kuma la kumabaw ye an bɛna minnu da aw tulo kan yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ an ye Konatekɛ sɔrɔ kɛnɛ kan n'an m'ale sɔrɔ an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Fala ye tilegan in na an b'an ka baabu daminɛ ni wolomasiri tabaw ye. Fala ye an ka jamana ɲɛma n'o ye furancɛla fanga ɲɛma ye général d'armée Asimi a ka laseli dɔ senfɛ a ko an ka jamanadenw ma ko terroriste kɛlɛ an b'a la sira 3 fɛ. Sira fɔlɔ ye ka marifa ta ka na maaw jatigɛ k'u b'u dabolo la o y'a dɔ ye. A filanan ye mun ye o ye k'a kɛ ni kunnafonidi sira ye min ye a sabanan ye o ye musaka ko min bɛ a la ani namara min bɛ a la ani warimara yɛlɛma min bɛ a la. Fala ye fila fɔlɔ in olu de bɛ bi an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula an ka jamanadenw dɔw olu jatigɛlen don. Maa caman bɛ yen o ja tɛ se ka jɔ n'a fɔra ko terroriste ka ban. Fala ye ni hala ma hakili fara maa min kan maaw bɛ boli fɔlɔ ka sɔrɔ k'u kɔfilɛ. O hukumu kelen kɔnɔna na an ye kuma min fɔ kunna sini ko an bɛ segin o kuma kelen de kan k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye. O ye k'a yira k'a fɔ min ye kibaruya di minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, ja minnu bɛ bɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ, miirina minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ,
an yɛrɛ bɛ minnu mɛn kuma caman o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ baara min kɛ ni bamanciwale juguwale kɛbagaw ka kibaruyaw ye an k'o ko jateminɛ k'o don bɛrɛ la o carili o tilani ani k'o bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de kɛlen don k'a to bi min ye jatigɛ dɔ faralen don a barika bonyani kan fala ye nin waati in na maa caman bɛ k'a fɔ yɛrɛ ko Mali sira bɛɛ lajɛlen tigɛlen don dɔw bɛ taa fɔla yɛrɛ ka fɛnw yira ka jaw yira ka waleyaw yira min bɛ dɔ fara maaw ka jasira an'u ka taa ni ka seginw cogoya kan ɲɔrɔnkaw fɛ yen bi an ye kibaruya sɔrɔ fala ye min ye ɲɔrɔ ni kayikaw ye olu bɔcogo ko la k'a dɔw bɛ yen u tɛ se ka bolimafɛn yɛrɛ ta sabula mobilitigi dɔw tɛ ka sɔn ka u ta an b'a ɲini an ka mobilitigiw fɛ k'a ɲini an ka jamanadenw fɛ baara min bɛ yen n'a sigilen don sen kan u kana segin kɔ ye a ko la u k'u ka baara kɛ waleya minnu bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ an k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bamanciwale ɲuguwale kɛbaaw olu b'u ta la an fana k'an ka fasodenɲumanya waleyaw kɛ an k'an ka baaraw sigi sen kelen kan min b'a to an yɛrɛ kana fujuru ka da ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko kayikaw ko olu de ka fisa ni walima ko kayikaw de laɲinitɔ don walima ko ɲɔrɔkaw de laɲinitɔ don an bɛɛ ka jɛ ka kɛ maliden kelen ye an ka wulikajɔ ni cɛsiri sabati yaasa laɲini minnu bɛ yen ninnu bolo u kana se ka sen sɔrɔ fala ye ni ko kɛra ni ja tigɛra ka ban o ye caman bɔlen i ka ko la dɛ o la an b'a ɲini Kayi mara maaw fɛ k'a ɲini ɲɔrɔma maaw fɛ k'a ɲini malidenw fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka timinandiya kan hali bi u k'a to maa minnu bɛ yen u kana ban k'u ta u ka mobiliw la fala ye u k'u ta u ka mobiliw la baaraw bɛ sen na labɛnw bɛ sen na min bɛna n'a to dɔ bɛ fara lakana ani taa ni ka seginw kan an ka dugu ni ɲɔgɔn cɛ anw tigɛlen don o la k'a fɔ ko o bɛna na kɛ nka yan'o cɛ an yɛrɛ kana ban ka ɲɔgɔn ta an kana bin ninnu ka jan kɔnɔ an kana fusamantiya don ɲɔgɔn na fala ye n'i ye kununko lajɛ maa caman bɛ weleweleli kɛ nin yɔrɔ in kɛra tan nin kɛra nin yɔrɔ in na nin fɛn sɔrɔla tan anw ka jateminɛ dɔrɔn k'a fɔ ko anw ka jamana a ka bon bi an bɛ kɛnɛ min kan a sera waati dɔ la sa min ye finitigiw ye u ka baara a ka ja u la hali bi an yɛrɛ ka se ka an jɔ an jɔyɔrɔ la n'an mun ye telefɔni minnu b'an bolo an k'olu senbɔ jajugu carili la an k'olu senbɔ kuma kuntanw fɔli la an k'olu senbɔ waleyaw la waleya minnu b'an cɛ janya k'an kɔ don ɲɔgɔn na fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a faamu aw kana ci maaw ma fala ye fɛɛrɛ kan ka kɛ fana dugubaw dugumisɛnw maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni k'u wulilen don k'u jɔ u yɛrɛ ye u bɛ se ka dɛmɛ cogo min o kɛra donso ye o kɛra dɛmɛbaga wɛrɛ ye o kɛra sira o sira ye yaasa yanni wolobasiri tabaw ka kɛnɛ sɔrɔ o k'a sɔrɔ olu sera ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye jamanadenw olu ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja armée ale fana ka wulikajɔ min fɔra a b'a baara kan maliden kelen sɔrɔdasi kelen o ma nɔgɔn nka maliden kelen miiriya ɲuman kelen o bɛ se ka sɔrɔ sabula bi an yɛrɛ n'an sera k'an jɔ an kolo la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ ja minnu bɛ ka ci kibaruya minnu bɛ ka ci waleya minnu bɛ ka kɛ maa wɛrɛ tɛ k'u kɔlabaw maa wɛrɛ tɛ k'u ɲagaw maa wɛrɛ tɛ ka dɔ far'u kan anw kelen minnu b'a ko la fala ye anw de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'an y'o dɔn an bɛ caman bɔ an kundonni na a lajɛ fala ye jara transport u ye ko in daminɛ ni olu ye olu ka ja kɔrɔ dɔ ta k'o bɔ k'u ka mɔbili jenina a ma ɲɛ fɔ jara transport muso yɛrɛ de bɔra sisan ka kuma k'a yira k'a fɔ waleya min fɔra olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na olu kɔni ye Mali transporteur ye wa olu bɛ yen bɛɛ lajɛlen kama yaasa u ka se ka baara ka se ka kɛ ɲɛ cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen dama ka kan olu ye ni kun kan ka kɛ transporteur ka occasion ye fala ye u ka bɔ k'u ka kɔkɔrɔma donni kɛ ka ɲɛsin jara transport ma malidenw yɛrɛ kun kan k'a yira fana k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen bɛ jara transport kɔ yaasa a ka dɔn k'a fɔ ko min ye jigiya ye o bɛ u ye nka bi foyi ma tiɲɛ fɔlɔ fala ye kibaruya minnu bɛ ka di baara minnu bɛ ka kɛ
an ɲɛ bɛ fɛn minnu sigilen na sen kan a caman ye min ye bilikanboli don a b'a don ɲɛ a t'a dugusajɛ ɲɛ an kɔni tigɛlen don min kan Mali armée bɛ nin ko in fura sɔrɔ nin na fala ye hali sɔgɔmada in na an balima dɔw taatɔ dugu dɔw la an tɛna dugu tɔgɔ fɔ u y'a yira sa ko jasiran bɛ yen fala ye a dɔw taara nɔbɔ yɔrɔ min yera mototigi kelen o de nana ka na sira da maaw ɲɛ wa ka se ka mɔbili 500 bɛɛ lasegin ɲɔgɔn fɛ ten mototigi kelen kama sɔrɔdasiw wulilen k'a nɔbɔ ka taa sɔrɔ a kelen pe de don o hukumu fana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko surɔ min ye bilakaw fɛ yen olu ka polisiso ko bin taara k'o ka fala ye min ye polisiso in ye bin kɛlen ale kan a yera sa k'a fɔ ko min ye mɔbili kɔni u taara ni o ye o la sa a bɛ ɲini dugudenw fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la o yɔrɔ in na kosɛbɛ sabula min ye bamanciwale kɛbaaw ye o mɔbili kelen u bɛ se k'a ta ka na ko wɛrɛ kɛ ni a ye min maaw m'u hakili to u yɛrɛ la o marabolo ninnu kɔnɔna na bi an ka baara min bɛ an bolo an b'a fɛ ka baara minnu sigi sen kan jamana yɛrɛ bɛ ka baaraba minnu kɛ olu ka se ka ɲɛ u ka se ka taa ɲɛ min ye jamanadenw ye u jɔyɔrɔ min bɛ a la fala ye o ye nin ye kibaruya jugu o k'o bali o ka cari kibaruya ɲɛnama k'o ta ka o di an yɛrɛ k'an jɔ an kolo la ka se ka waleya dɔw kɛ yaasa min ye armée ye ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o bɛ se ka sinsin cogo min n'o tɛ an b'a dɔn cɔ k'a fɔ fɛn min filɛ senna nin ye fala ye ko fura tɛ ka ɲin'a la ayi anw tɛ da o la cogoya si la sabula a daminɛna Kaye mara min na o min kɛra ye an y'o kɛcogo ye wa baaraw bɛ senna hali kunu an ye maaw sɔrɔ ɲɔrɔ masurunaw la u y'a yira k'a fɔ armée b'a ka baara bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ kɔrɔlen cogo min maaw bɛ se ka taga u ka dugutagaw la maaw bɛ se k'u ka taa ni ka seginw kɛ nka fan caman fɛ i b'a ye k'a fɔ kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinnen don yɔrɔ min o ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani bɔlɔlɔ siraw olu fɛ kibaruya jatiginta ni kibaruya jugu maa ninnu ka kibaruya fɛn fɛn bɛ yen k'a don sanna ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la o de ka ca kosɛbɛ donc bi an ko an bɛ nin ɲɛbila kuma in de fɔ fala ye k'a ɲini dugudenw fɛ u ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ la ye mun ye o ye kibaruya sanuma ni kibaruya ɲɛnɛma dili ye yaasa jamana ale bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na jɔrɔna minnu bɛ yen u bɛ ka ja minnu ye u bɛ ka kibaruya minnu ye u bɛ ka fɛn o fɛn ye u k'a kɛ ni hakili ye u k'a kɛ ni lakɔlɔsili ye u k'a kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ye u kana fara maaw kan maa min bɛ dɔ fara o ko bonya kan o ko makama kan o yeli ka maa wɛrɛw fɛ maa minnu t'a kalama sabula an b'o dankun de la bi kosɛbɛ fala ye kibaruya ninnu caman ta i bɛ tile bɛ ban i b'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa bɔ min kan i bɛ taa sɔrɔ o yɛrɛ a n'o cɛ ka jan i y'a ja ta o i ye a kibaruya suguya ta o i bɛ taa sɔrɔ min fɔra o n'o cɛ ka jan donc o la anw minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw kan kosɛbɛ connexion ma anw minnu bolo an fana ka fara an ka jamana kan yaasa an ka dugudenw an ka jamanadenw an bɛ se ka bɔ nin kunnasiri in kɔnɔna na cogo min na maaw k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛ maa caman bɛ yen bi olu yɛrɛ bolo wulikajɔw kan ka kɛ mɔgɔw kan ka wulikajɔ kɛ k'a jira nka jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ na min kɛ fala ye don nataw la ani sanga nataw la an k'o layɛ nka fɛn in fana ka gɛlɛn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'i k'i bɛ wuli k'a sɔrɔ a si kɛ o bɛ taa wolo ko wɛrɛ fana na n'i m'a kɛ ni hakili ye sabula dugudenw olu ni nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don ɲɔgɔn na maaw ka min ka di maaw ye ko ka marifa ta ka taa ci fala ye o ka nɔgɔ armée bolo ni fɛn bɛɛ nka ni maa i jugu ɲinitɔ taara i ɲin faga dun o fana y'a ko la gɛlɛya dɔ ye nka a baara bɛ ka sen na yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nin ye an ka ɲɛbila kuma ye bi tilegan in na yanni an ka taa n'an ka kibaruya tɔw ye sira wɛrɛw fɛ. a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na
tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Fɔ aw ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na min ye an karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Aidara ale ye kalan sigi Mawuludu hukumu kɔnɔna na. Kalan in kɛnɛ kan kuma caman fɔra nka fala ye a yira k'a fɔ ja minnu cira anw ma k'o ye kalanyɔrɔ in ye ja fila don. U ye ja fila ci. Kelen bɛ tali kɛ ko 10,000,000 Sirifukɛ y'o layidu ta k'a b'o o di. Filanan o bɛ tali kɛ laseli la ani bilasirali la. Kelen kɛra 2019 n'o ye 10,000,000 ye yanni coup d'état ka kɛ. O ja ye o ye. Dɔ in ye 2023 ye coup d'état kɛlen kɔfɛ. Yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen faamu min ye Usmani Sherifu Madani Aidara ale ka baaraw kɛcogo a kɛrɛfɛla la. Jɛkulu sigilen don a fɔ min ma ko cabinet. Cabinet in ɲɛmaaya o bɛ Seyid Sherifu Ahmed Tidiane Aidara ale de bolo ale de y'o ɲɛmaa ye. Maa minnu bɛ baara k'a kɔnɔna na o ka ca dɔɔni nka kunnafoniko ta fan fɛ maa min bɛ yen o ye Yaya Konate an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi wulada bi tilegan in na. Yaya i ni tile. An b'a an cɛ ka. Yaya i ni tile. An b'a an cɛ Kasim. I yɛrɛ don. Baasi t'an na an bɛ Ala tanu. Ko karamɔgɔ an famana k'i ye dɛ. O kɛra ni Ala sɔnna an bɛ kɔfɛ. N tɛ an ye n ko kalanni daminɛ n'i ka livre ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa tilegan in na an y'i wele kibaruya mun na. O ye k'a fɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko video 15 olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi a bɛ ka kolonkolon. Kosɛbɛ. K'a kɛ ni an ka karamɔgɔ ka kalan min sigira Mawuludu hukumu kɔnɔna na ye. Anw ye ja kelen tɛmɛ. Kosɛbɛ. O kɛra san 2023 laseli ye n'a bɛ welewelemada kɛ jamanadenw bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min. Filanan in an y'o kuma fɔ o ye 10,000,000 ko ye. Ayiwa Yaya e ye cabinet maa ye a ko bɛ cogo di aw bolo ka kɛ ni nin waleya ninnu ye. Kasim an b'i fo. O diyara n ye. Ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen tulo b'i la i Konate. I bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na. N'an Mawuludu fana tɛmɛna hɛrɛ ni baden kɔnɔ. O diyara n ye. An kun dalen bɛ denkuli ni dugawu taw kan. O kɔnɔna na dɔgɔkun mumɛ kɔnɔ don o don koba dɔw bɛ yen nɔ. Fo ka taa se denkuli ma. O tiɲɛ ye. O la ni Ala ka jɛ ye i y'a fɔ cogo min na video misɛnnin caman yaalala réseau sanfɛ. O dɔw bɛ yen olu ye 2019 video ye a dɔw ye 2023 taw ye a dɔw yɛrɛ ye 2017 video ye. Olu ye video kɔrɔw de ye. Mɔgɔw ye minnu ye utiliser ka kɛ ni actualité ye. Awɔ. An b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ tuma caman mɔgɔw bɛ don o filiw kɔnɔ. Ka sabu kɛ an bɛ TikTok ko tile min na a caman na ni actualité dɔ bɛ yen nɔ dɔ bɛ t'i sigi réseau kan k'i miiri dɔrɔn. Ka video kɔrɔ dɔw lajɛ min bɛ tali kɛ min kuma ni waati kura kuma bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ peut-être n'o bɛ bɛn ale kun tilenna ma wala n'o bɛ ale favoriser.
o tuma i b'a ye u b'o kumaw u b'o video ta ka na bila tuma dɔ la ka laban ka dati kuraw k'a kan fana bon n'o kɛra ni cɛsiriba yɛrɛ tɛ mɔgɔ min y'a video ye i b'a ye k'a fɔ ko waati kura don ka sɔrɔ waati kura video tɛ caman bi don o fili kɔnɔ kunnafoni baarakɛbagaw la bon an y'a ye o baara caman kɛra nin kɔnɔ bon o fana ye laada ye an karamɔgɔ ka laseliw la ka sabu kɛ tuma caman a ka di mɔgɔw ye ka an karamɔgɔ ka kunnafoniw dilan ka bɛn u ka hakilina n'u kuntilenna ma ka sabu kɛ ale lamɛnnen don n'a ko n ko bolo bɛ sigi a kan sɔni bɛ sigi a kan tulo bɛ ma jɔ a la bon o la jagoya o bɛ kɛ o kɔni ye laada ye an yɛrɛ delilen bɛ minnu na komi ni a dépassera tuma dɔ la kuma dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ o lehalaw yɛlɛmani na mɔgɔ caman tɛ se k'a ɲɛnabɔ fo ne mɔgɔ min tun bɛ a kɛnɛw yɛrɛ kan cogo dɔ la bon o de bi an jagoya tuma dɔ la an ka kuma ɲɔgɔn fɛ walasa ka o yɔrɔw ladilan o la i y'a fɔ cogo min na karamɔgɔ ka ɲinan laseliw kɔnɔ a kumana o ye laada de ye a bɛ kuma jamana kan a bɛ kuma jamanadenw ye a bɛ bɛɛ bilasira bɛɛ ka kado bɛ d'i ma k'a lawasa nka 1,10,000,000 kuma min fɔra o ye laseli kɔrɔman de ye ale tɛ ɲinan laseli ye o la an bɛ se ka min fɔ bakuruba fɔli la dɔrɔn an ye ko kura minnu ye ɲinan baaraw kɔnɔ o belebeleba de kɛra an ma baara kɛ gazon yɛrɛ sanfɛ voilà an ma baara kɛ gazon kan walasa ka se ka gazon yɛrɛ latanga parce que baara bɛ kɛla samiya ni tilema wagatiw don baaraw bɛ kɛ gazon kan mais samiya la san mana na ka gazon kɔrɔla ɲigin bɔ senw mana taama la tuma dɔ la a bɛ nɔɔni dɔɔni bon ansardine dun ye jɛkulu min ka bɛn an karamɔgɔ yɛrɛ ka kuntilenna ma basigi ani dilanni ni ɲumanya o de y'an ka taabolo ye fɛn o fɛn bɛ kɛ gɛlɛya ye a bɛ kɛ an bolo dɛsɛ ma n'o tɛ an t'o kɛ fiyewu an t'o dabɔ a kama an yɛrɛ tɛ se o la ka sabu kɛ an ma kalan o la an lamɔ n'o ye an jogo ma don n'o ye voilà o la o kɔni baaraw tɛmɛna ten ansardini ye a ka baaraw kɛ wasa kɔnɔ o classement yɛrɛ diyara mɔgɔ caman ye k'a cɛ ɲɛ mɔgɔ caman ɲɛna ka tɛmɛ hali kɔrɔman yɛrɛ fana kan bon an b'a dɔn o ye laada de ye an karamɔgɔ ka ko kɔni yɛlɛma o yɛlɛma a la i b'i sigi k'a fɔ hɛrɛ belebeleba dɔ de kɔnɔ a bɛ kɛ taabolo ɲuman na hakili la i yɛrɛ b'a kalama ka an to stade Modibo Keyita la gɛlɛya minnu kɛra o la o gɛlɛyaw kɔnɔna na wolo min na o de kɛra 26 mars dili ye kɔni parce que o y'a sɔrɔ o tun tɛ fɛ ka 26 mars di o y'a sɔrɔ 26 mars dili kun gɛlɛyalen kun don jama cayali y'a to 26 mars sɔrɔla kosɛbɛ kosɛbɛ o sɔrɔla o fana dɛsɛlen don mɔgɔw la a falen don an dalen b'a la Hayidara ko tɔ bɛ kɔfɛ o ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni Ala sɔnna an y'a ye fana sanji nana samiya ka daminɛ wulada selifana tilew la fo ka taa se wajulu wagatiw ma san nana fo ka don su la kɛra o 22 heures mais o bɛɛ lajɛlen n'a ta mɔgɔw bɔra san kɔrɔ ka taa kɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa san ɲama jɔ min kɛra dɔrɔn bɛɛ bɔra k'i ka sigiyɔrɔ minɛ ka terrain fa i b'a fɔ ko i yɛrɛ bɛ kabakoya ko nin jama yɛrɛ bɔra min bon taakun foyi tɛ u la k'an bɛ taa mawuludu ɲɛnajɛ kɛ an bɛ taa ka taa an karamɔgɔ Sirifu Usumani Madana Hayidara lamɛn hali n'an nana ka n'i jɔ jama la k'a fɔ ko aw ni ce aw ni baraji o dama bɛ bɛɛ wasa minnu bɔra Ameriki minnu bɔra Afiriki minnu bɔra Azi minnu bɔra diɲɛ fan o fan bɛɛ bɛ wasa
ka sabu kɛ an karamɔgɔ a ye baara min kɛ hali n'a ma dɔ yɛrɛ fɔ tugun hali n'a ma dɔ yɛrɛ kɛ o kɛlen n'u ka mɔgɔw bɔ a bɛ mɔgɔw wasa dɔrɔn ka n'u ɲɛ d'a kan de an b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma kɛra awɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na san kɔni tun y'a daminɛ kabini seli fana fo su 22 heures kosɛbɛ ayiwa yɔrɔ o fana kɛra kalanda dɔ ye aw bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛna na sigi sen kan denwuli ta la bon i y'a dɔn sanko kɔni ale tɛ mɔgɔ bolo ayi mais wulibali ye min ye foyi de tɛ foyi tiɲɛ baara in na ni ala sɔnna hali ni san nana k'a ma jɔ yɛrɛ fiyewu hakili i yɛrɛ ye o video ye an ka seyidu iba hayidara awɔ ale ka baara kɛra sanji bilennen yɛrɛ kɔrɔ kɛra sanji tun bɛ ka suru cogo min a bɛ suru ten mɛ mɔgɔw bɔra ka jɔ san kɔrɔ de k'o tɛ taa yɔrɔ si o kɛlen a yɛrɛ fana bɔra ka na san kɔrɔ u ye parapluie dulon a kunna a y'o ɲɔni ka bɔ yen nɔ i yɛrɛ b'a ye kamera minnu yɛrɛ bɛ ka filimeli kɛ ji bɛ ka don a bɛɛ la wala o tuma adamaden ye i bɛ fɛn min na n'i b'a la i sɔbɛ la k'a ka di i ye i dalen b'a la i b'a dɔn bon i ti dɛsɛ ka foyi kɛ o kama i ti dɛsɛ ka foyi to o kama o la sanji ti fɛn tiɲɛ baara ninnu na nɛnɛ ti fɛn tiɲɛ a na tile tɛ fɛn tiɲɛ a la ayiwa i da sera yɔrɔ dɔ ma awɔ o ye ko kow bɛ yen don o don c'est-à-dire anw bɛ min ye n'o ye kalanyɔrɔ sigili ye 26 mars la o dɔrɔn tɛ kosɛbɛ dɔ ye ka ɲininkali cunna yan sisan awɔ ko question réponse ye don jumɛn ye question réponse ye ala sɔnna ɲina i b'a fɔ san tɔw la ale bɛ kɛ don ɲuman na de dɛ ɲuman na bon a bɛ san damadɔ in bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka kɛla o yɔrɔ la awɔ ka sabu kɛ Bangoni yɛrɛ furonnen don kosɛbɛ bi jama ka ca wala o la baara caman bɛ kɛ a bɛ kɛ don min na o ye dimanche don ye dimanche nata wala dimanche wulada fɛ a bɛ kɛ o la ni ala sɔnna o ye sini wulada ye sa kɛ awɔ ni ala sɔnna ayiwa yaya kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo soboli belebele bɛ kɛ bi wulada in na soboli kɛnɛ na hippodrome na wala soboliba bɛ kɛ yen wulada in na hakili la i b'a kalama san o san conférence nationale ni conférence internationale o bɛɛ bɛ kɛ o bɛɛ bɛ kɛ musow ka conférence bɛ kɛ denmisɛnninw ta bɛ kɛ karamɔgɔw ka conférence bɛ kɛ karamɔgɔ ba yirika de bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ an karamɔgɔ la olu tɛ kalandenw dɛ o kelen-kelen bɛɛ ye karamɔgɔw de ye kalanden jamaba bɛ minnu bolo ka sigida la o conférence baw bɛɛ bɛ kɛ baara in kɔnɔ o la a kɔnɔ kow ka ca kosɛbɛ ɛri o ɛri hali sɔgɔmada ye baara dɔ ye tile fɛ ye dɔ ye wula ye dɔ ye sufɛ ye dɔ ye baara ti jɔ kuwa baaraw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ bɛ dabila dɔ bɛ daminɛ o la min b'an bolo dɔrɔn o ye ka foli kɛ yɛrɛ la o diyara n ye an b'a dɔn den bɛ ben a fabaga de bolo wala wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yɛrɛ la karamɔgɔ ka ko la fo ka taa se a ka kunnafoniw dili la an b'a kalama o tuma an b'i fo ka baara ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la n k'a bɛ kun cɛna anw yɛrɛ de ka baara ye kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ conférence de an presse bɛ dugawu de kɛ ala ka baaraw bɛɛ kun cɛ hɛrɛ la amina yarabi an bɛɛ ɲuman segin ka taa so sɔrɔ hɛrɛw la amina yarabi ala ka nɛnkun sabati amina an ka yarabi jamana ye ala k'a basigi ami ala ko k'a ka ala kama sɔli ala muhamadu wa alihi salim ala ka dugaw minɛ ami i konate n b'a ani cɛ tarawele ala ye nin tun ye yaya konate mankan ye ale bɛ usman sherif madana hayidara ka kabine na ka kɛ ni kunungo kuma ninnu latilenni ye ani jamu n'an kun ye olu tɛmɛ n'an bɔra ye halisa an bɛ to mawuludu ko la
ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye munumunu salo kɛ alamisa su ka dugu de juma na fo ka taa se 2h du matin ma n'o ye professeur Mamadu Kone ale min ye mawuluduko hukumu kɔnɔna na sa jamanakuntigi ka ci kan kun b'a bolo ani premier ministre k'a ka t'o lase silamɛ diinɛ maaw ma foli ni tanu ni min ye bɛɛ cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min olu ɲɔgɔnma minnu bɛ sen na sa dɔ bɛ se ka fara olu kan cogo min na diinɛ kɔni maaw fɛn fɛn ye wajulu kɛnɛ sigi yan min ye Mamadu Kone ye a n'a ka baarakɛlaw taara olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko an bɛɛ lajɛlen ye jamanaden kelen de ye an k'an cɛ siri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ min bɛ yen n'o filɛ na an kunna nin ye a bɛ se ka ban cogo min na jamanakuntigi ale tɔgɔ la o de la sa a taara yɔrɔ caman na bato kɛra yɔrɔ yɔrɔ la kuranɛ kalan kɛra yɔrɔ yɔrɔ la min ye yɔrɔbaw yɛrɛba kɛnɛba fɛn fɛn fana sigira sa mawuludu hukumu kɔnɔna na a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ min ye minisiri n'a nɔfɛmaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ karamɔgɔw ni diinɛtigiw ni diinɛkuntigiw bɛɛ lajɛlen fo u ka bisimilaliko ɲuman na ka ɲɛsin ale ma a n'a ka baarakɛlaw olu minnu yira nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan mawuludu ale hukumu a kɔnɔna na fala ye ko denkuli o ye juma nata ye dɛ nka ala sɔnna a ma ala ka o yira an na an y'a yira o la k'a fɔ sa ko min ye an ka samata sɛgɛw ye ni o ye basketball mɔgɔw ye u yɛrɛ ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn na sisan fala ye ko an jouelen kɔfɛ ka se ka min ye Libéria bati 69 77 ni 57 ko y'a to sa FIBA maaw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin anw ka denmisɛnninw ma koyi ale ni min ye a tɔgɔ ye di Libéria denmisɛnninw fala ye ko y'a yira k'a fɔ ko anw ka balontanna basketkɛla denmisɛnnin cɛmanw ko 5 b'u la k'olu si tɛmɛnen don musomanw k'olu fɛ yen k'u ye 3 ta min ye sɛgɛsɛgɛli in kɛlen kɔfɛ sa Mali ale fana ma sɔn ka i sigi ten koyi k'i bolo fila d'a sen kan ale fana ye kɔma segi sɛgɛsɛgɛli kɛ o jaabi ye mun yira cɛmanninw na kɔni tiɲɛ na fila bɛ yen olu si o bɛnnen don net olu ye 16 ans ye net olu bɛ yen nka min ye musomanninw na kelen de bɛ yen kɔma segi in kɔni a nana di nka minnu bɛ ka basketi in labɛn u ma jaabi di an ka mɔgɔw ma fɔlɔ fala ye u ma jaabi foyi d'u ma fɔlɔ nka wulada in na an ka mɔgɔw bɛ ka jouer u bɛ k'u minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ fɔra ta ko olu si tɛmɛnen don u y'olu bɔ a la u bɛ ka basketi tɔ kɛ n'o ye nka a yirala sa k'a fɔ ko waleya min bɛ sen na ye Mali de kubu in fila bɛɛ bɛ Mali de bolo ko k'a lajɛ Mali sen bɛ se ka bɔ golo kan cogo min o baaraw de bɛ sen na dɔw yɛrɛ y'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ k'u kana dan nin yɔrɔ in na u ka sɛbɛnni kɛ fo tasi la sabula u ye kɔmasegi min kɛ ka segin expertise IREM min kan k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ kabini ninnu ma taa fala nin kuma bɛ sen na han kabini an ma taa n t'a dɔn n'i tun bɛ ka afro basketi kumakɛla ninnu lamɛn olu caman y'a kuma fɔ ko Mali denmisɛnninw caman tɛ denmisɛnnin ye n'i dun ye min bɛ olu da a ka ca Ala fɛ baara bɛ kɛ n'o ye dɛ fala ye bɔlɔlɔ sanfɛla ko a ka ca min ye Prytanne militaire ye ale jaabi bɔli kɛra maa min kɛra premier national ye u ka concours la sa o tɔgɔ de ye ko Karim Sadio Kamara Karim Sadio Kamara in ale ye maa min den ye o ye Sadio Kamara ye a bɛ baara kɛ énergie la Narena ka don kuma in fɔlen min ye Karim mun filɛ nin ye Sadio min filɛ nin ye u y'ale kɛ ministre Sadio ye nin tɛ fa ye sa wa ale ye Sadio Kamara ye Narena ka don a bɛ baara kɛ énergie la fala ye Amadu Lasana Konare de wulila ka taga ɲini fo k'i bolo da a kan k'a dɔn k'a bolonatigɛ yira maaw la o y'a sɔrɔ kuma ganna fan bɛɛ non seulement ko Sadio Kamara den no fala ye k'a kɛra premier fana ye fa fana bɔra k'a yira k'a fɔ ko ale den no ale de tɔgɔ ye Sadio Kamara ale ni ministre kɔni u bɛɛ lajɛlen ye Kamara ye nka ninnu kɔni ye narakaw ye olu tɛ naraka ye olu ye narenakaw olu ye fala ye kulukorokaw fɛ yen ko fali dɔ tun binna kɔlɔn kɔnɔ protection civile maaw olu de ye wuli ka jɔ kɛ sa sabula a yera k'a fɔ ko kin min bɛ yen n'o ye plateau 4 ye fali a kɔni binna ka waati damadɔ kɛ min ye tile 3 ɲɔgɔnna a y'o kɛ a ma se k'i yɛrɛ labɔ koyi maaw bɛ tɛmɛ a la a ma se ka fosi kɛ welewelemada de nana bila sapeur pompier maaw fɛ sa i n'a fɔ meyite b'a la k'an ye cogo min olu de nana sa ka na fali k'a labɔ dingɛ kɔnɔna na
min ye sapeur pompier ye a kɔni jara mɔgɔw ye kosɛbɛ sabula fali kɔni binnen n'a tɛ se ka bɔ a ka gɛlɛ bagan min dun a fana ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni donc o la sa olu kɔni sera k'a sɛnsɛn tancogo la k'a labɔ wo kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa misɛnnikaw fɛ yen damanda gɛlɛya fala ye an b'o fɔ yan tuma bɛɛ min ye damanda la kamalen dɔ fana tun taara bi dingɛ kɔnɔ masɔgɔkurakaw olu fɛ yen i b'a dɔn ko dama n'i binna ale kɔnɔ ni dama firili kan fala o kɛtɔ k'i ɲini a bɛ gɛlɛya dɛ cɛ min filɛ nin ye ale de bɔra masɔgɔkɔrɔ u b'a fɔ o ma masɔgɔkɔrɔ misɛnni kajolo marabolo la ale de kɔni sera ka bɔ dingɛ kɔnɔ a binnen kɔfɛ tile 2 a bɔlen min filɛ nin ye u kɔni u y'a sɛnsɛn dɛ u ko sa yɔrɔ in yɛrɛ bɛ cogo min maa caman bɛ bi sanji ni fɛnw bɛ ka na u k'a lajɛ u ka yɔrɔ ninnu u k'a yɔrɔ bila waleya in kɔni kɛra nin y'a tile 3 ye an ka maa minnu bɛ misɛnni fanfɛla la olu ye ja ninnu ci an ma k'a jira k'a fɔ ko min ye kamalen kɔni ye a ko ale ni dama wa nin y'ale taale de so fala ye ale m'a mɛn koyi a y'a ye de ale y'a ye de wa a kɛlen don fana ka jasira no sabula ni garisigɛ tɛ i bɔtɔ nin sugu la k'a fɔ ko mɔgɔw kana hali i ɲini a man ca dɛ donc ko ala de ye kamalen kisi nin b'a yira an na k'a fɔ ko an ka damandaw kɔnɔna na lakana tɛ yen kɔlɔsili tɛ yen bɛɛ bilalen don i yɛrɛ ye maa si t'a fɔ maa ma a dabila bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in hukumu de kɔnɔna tancogo la fala ye donc an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ala k'a fara a si kan halisa ala ka sijan ani kɛnɛya d'an ma super coupe asimi o jɔnjɔn kan ka taa sini u ye ɲɛbila kuma min bila ka na d'an ma an ka tɛmɛ n'o ye. Super Coupe Général d'Armée Assimi Goïta, édition 2025. Le coup d'envoi de la finale sera donné le dimanche 7 septembre 2025 au stade Mamadou Konaté de Bamako. La commission d'organisation présidée par le commissaire colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara a prévu un programme riche pour la clôture du tournoi. Prestations artistiques, défilé des équipes et saut en parachute des militaires du camp para de Djikoroni Para. Jeunesse malienne, population de Bamako, passionnés de football. Ce rendez-vous est le vôtre. Ne le manquez pas. Rendez-vous au stade Mamadou Konaté le 7 septembre 2025. Tous au stade pour vivre ensemble la ferveur du sport et de la nation. Ko sini ye super coupe asimi a jɔnjɔn kɛnɛ n'o ye a barabila fɔli ye Moti ani Kulukoro fala Moti de la ka coupe in ta han awɔ Moti y'a ta dɛ Moti y'a ta wa Moti bɛ fɛ ka segin ni coupe ye salon k'o ta Kulukoro de y'o ta gouverneur n'o ye Lamini Kapori ye El Hadji ale ko ko Kulukoro bɛɛ ka bɔ sini u kana ka n'u ka équipe sɛngɛrɛma dondo u y'a ta cogo min na salon ɲinanjugu fana k'a ta ka taa n'a ye Kulukoro a kɔni mana kɛ cogo cogo fala ye équipe 2 in kɔni n'u filɛ nin ye finale kɛnɛ kan nin ye a 2 bɛ delila ka coupe in ta ka tɛmɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko ballontan min bɛ kɛ an ka togodaw la min ye denmisɛnninw bɛ farikolo ɲɛnajɛ min kɛ n'a bɛ labɛn ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la fala ye min ye nin ko in denfaya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a n'a ko ɲɛnabɔli bɛɛ bɛ maa min bolo o ye colonel Mohamed Cherifo Tunkara ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ sa ko a kɔni ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ ka ye kɛnɛ in kan yaasa ko in bɛ se ka diya cogo min na fala ye halisa farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira la e ko Maroc ma kɛ farafinna tɔn fɔlɔ ye min y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa coupe du monde na fiyewu Maroc ye 5 ni a ma 5 de kɛ a kun ye 5 kɛ a n'a tilara ka Congo fana gosi dɛ 4 ni 1 u kɔni ye 5 ni fu kɛ Niger kɔni na 5 ni fu kafu n'o ye FIFA ɲɛma Infantino ale bataki ci Maroc fédération mɔgɔw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin sen sɔrɔli la ka se ka taa coupe du monde kɛnɛ kan coupe du monde min kan ka taa jamana 3 la sabula Marocains i b'a kalama ka fɔ ko quart de finale u tun y'o kɛnɛ sɔrɔ min kɛra Qatarkaw fɛ yen sen fana min filɛ nin ye senna nin ye o bɛna na sigi sen kan États-Unis ni Canada o kɔnɔna na wa min ye Maroc ye fala ye n'Ala ma jan kɛ san 2030 san
Maroc ale be coupe du monde organisé ba la ani Espagne ni Portugal ulu saba kan ga jaga coupe du monde organisé o koko ni o kan ga samba fla ani bisaba sa donc Maroc kera farafina équipe foloy farkolo ñene to la sa mi nga segawi ulu fana taga kerengrene la ni wati na Ghana ka ofe ntenendo ani Ghana alebe jouer Côte d'Ivoire ale koni me feka kele ke sa groupe F konna groupe F nyagamine mbado koswe falai Côte d'Ivoire be feki fasa flisa akandula tamina na ke no tle seginai ka sega se soro ka bonu ko imbe ngini ngana na afana ka sega ka bie soro Maroc ka o mawbe ku wele ku wala mando ka wole masegi ko ke uye Lionel Messi ale fana yakandula ta labanke afadugu kolo sanfe sabula nini mbora la ale tana farkolo nyine jawre ke coupe du monde na tay wina abina na to min kana kan ona kaka coupe du monde na bai adeu olutuma karefe sibe sambi saba ani segina akoni kera ni soja ani nyeji sabula Venezuela o dasilen ko sa ale koni kambe da bela jilenyi ya sa tugamina minye ukatonyi maumuna na lajale mi coupe du monde na tala ona ke ale koni ga ko labawnye nansara la kaw fana fe fala ale coupe du monde kelen labe mesina minye coupe du monde 2026 e no bita saware ka baraw nyebla ballon taw be kata nansara la kaw fana fe ina fa be kata RFA farafina tugumina bela jele wo sa ko Mali koni ngorata kurai oblu se ka soro minye la Guinée fana e ale fana be ka fege nguna fa ngini ayre la ni ko inkonana akoni anyamino no fa tama fe ngamiye Maroc ye ale jamana folo mi aka biye soro ni me dan sigi anga tliga na kiwara la kiwara mun diraw ma falay keta annere fe ka bela jele fo ka bela jele wala mano mama sogolo no ana Mali kono Mali ko ka bela jele ko amba bela jele fo Seku Simo Keta ni wati na alebe Côte d'Ivoire ka ofe anene umusangare kuntara fiwa anyefoli lai Seku Simo ko abe million mugandi umuma ka ko black jeme kono fiwa na tai akoke ka boloma deme mi Côte d'Ivoire ka yolu fana be wuli ka jola labe me sena fana ya sa tugo mina sa fiwa na tai falai ninze ngoni antike ma nani sofo ikono tumutu fana festival be labe na tumutu ka ulumunun tale no mauludu la fana ye ka ngani yaw yira sa bara munu me bi no lu saka sigisenga ali farka togola so ni ngene je ka ngata ko kono uboko la kura ya bi ya sa bara be saka tele atugo mina ministre Mahmoud Affaire be labena kata tumutu kati nyeda bara uka yani nyebla bara ulu bela jele kuncheli che ni me dansigi bi tala ka bela jele fo ka bela jele wala mano akambe sini nege kaytan segi jago syndicat mau jibe de la romna jago ko syndicat mau ko ulu ko ni barakalaw karle nyemo karle no nyana sini ana ulu bismillah ya mumbu kunu kanche kana nyefo ana me bawo yo ka family sura akola akambe tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana Mali kono nogoya la teliya la ani songo damateme dia tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana Mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kan ay nega juru ci deme sola nega juru strafe wote saramin na bi shekin foni fu dani kele muga walma bi shekin foni fu dani kele mugane fla walma bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ne duru ngo bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru